active filɛ jama bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan. An bɛ décembre kalo tile 7 la san 2021 laseli minnu b'an bolo ka da aw ma bi. Umar Mariko n'ale ye parti sali président a yɛrɛ ka fɔ ko a kɔni tun welela ka maaw fɛ kunungo o kɔnɔna la a kɔni ka minɛli kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka fɔ ko a yelen bɛ vocaliko dɔw la a bɔlen b'a fɛ ko a b'a la ka nɛniw kɛ o vocaliw kɔnɔna la ka ɲɛsin an ka premier ministre ma n'o ye Sogɛl Kokala Mayiga. Ale bɔlen kɔ a yɛrɛla ka fɔ Buba Fane n'ale ye activiste ye ka fara Abubakar Kamara n'o bɛ baara kɛ radio Kayra la olu fana bɛɛ fana minɛlen bɛ ka na. Ninnu fila kɔni ka minɛli fana kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka fɔ ko u fana sen bɛ enregistrement dɔ la o kun man kan tɛ ka min kɛ. Laseli wɛrɛ min b'an bolo ka d'a ma o de ye ka fɔ ko Bajangara ye maaw kɔni wulilen bɛ k'u cɛsiri kosɛbɛ u b'a la ka marche kɔni dɔ kɔni labɛn marche kɔni u y'a boloda kunungo min ye ka désobéissance civile kɛ pour que ka yira ka fɔ olu kɔni ka situation sécuritaire kɔni tɔ b'a la ka juguya ka taa fɛ de jatigɛ wɛrɛ tabaw n'o ye marifatigiw ye u b'a la ka tɔɔrɔ sugu bɛ ta ka olu kɔni sɛgɛrɛ ni wagati min na ko o tɔ la autorité ɲɛ tɛ olu la de wa walima mun de bɛ yen nɔ olu kɔni ye désobéissance civile kɔni kɛ kunungo ka yira autorité la ka fɔ k'olu kɔni trop c'est trop u kɔni mako bɛ dɛmɛ na kosɛbɛ u tɔɲɔlen don. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka d'a ma o de ye ka fɔ coordination des mouvements de l'Azawad n'a bɛ f'o ma ko SEMA k'u y'olu ka cɛden 7 ɲɔgɔn kɔni faga. Fagali kɔni bolodala Gawo mara de kɔni kɔnɔna la ni o duguden dɔ bɛ ko Intahaka. Abdul Karim Agmatafa ni ale welela agence Anadoli maaw fɛ ale kɔni y'a yira olu la ka fɔ ko ni fagali kɔni labɛnna banbanciw de fɛ n'o ye jatigɛ wale tabaw ye olu yɛrɛ kɔni ka clan tɔgɔ ko Daesh ko ni kɔni ye terroriste kɔni de ka baara ye ko barisa k'u taara bi u ka su kɔnɔna de la ka u bɔnɛ u ni na ko ni acte kɔni ye terroriste ka baara de ko bayi u taara bi u kan fajiri dayanfan de fɛ ka u kɔni bɔnɛ u ni na. Kibaruya laban b'an bolo ka d'a ma o de ka fɔ MINUSMA n'o ye multidimensionnel intégré des Nations Unies pour la stabilisation au Mali u ka base kɔni bɛnnen bɛ Gawo ma dɔw bɛ Ansongo dɔw fana bɛ Minanka ka fara Kidali kan Mali kɔrɔn fana a yɛrɛla ka fɔ ko fagali kɔni fana taara ka olu sɛgɛrɛ k'u tun b'a la ka u tirer lance roquette la. MINUSMA mɔgɔ kɔni y'a yira ka fɔ ko maa blessé kɔni m'a sɔrɔ a la. MINUSMA mɔgɔ kɔni y'a yira ka fɔ ko kunungo 6h kɔni tun b'a la ko kunungo 6h kɔni yan fan fɛ ko u tun b'a la ka MINUSMA ka base min bɛnnen bɛ Minanka ma k'u tun b'a la ka olu tirer lance roquette la ko nka maa kɔni ma bana wa maa ma sa u cɛla. Laseli minnu kun b'an bolo ka d'aw ma bi o de ye